Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma. An karamɔgɔba Asiri Sherifu Usman Marani Haidara alamsadon a n'a ka jamakulu u kunbɛnna divokaw fɛ yen nɔ divo ma ɲɛmaw ani yen sigidala mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɔra ka karamɔgɔ Haidara a n'a ka jamakulu bisimila i n'a fɔ komi kɔnɔkulu an ka jɛ an ka ɲɛmadaw sɔrɔlen fɛ. Mali Silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Asayada Sherifu Usman Marani Haidara bɔra Kolon Warifa Bala Abidjan ka bɛn ni Alamusa avril kalo tile 6 ye ningi kunda Kolon Wari dugu ka dugu min bɛ wele ko Divo. Divo yɛrɛ ni Abidjan jɛ kilomètre 200 dɔɔni de b'o jɛ. Divo ni a dugulen dɔgɔ ye ko Lojibwa. Marado min bɛ kɔgɔjida yanfanw fɛ Kolon Wari dugukolo kan. A mara yɛrɛ kɔnɔ bonɲɛ ni u k'a ma ko superficie 650 km². Ni min bɛ a kɔnɔ ani bi t'i jɔ 1,024,376 la. O ye san 2012 jati bɔlen ye ka bi Divo kan. Sigida ɲɛmayaso ni o ye commune ye o bɛ a kɔnɔ. Sous-préfecture bɛ a kɔnɔ. Mara fɛnɛ don ni o ye département ye. Siya min bɛ Divo kɔnɔ wale kele Divo yɛrɛ tutigɛba siyaw la olu bɛ wele ko Jibwa. O de y'a to Divo dugulen dɔgɔ kɛra Lojibwa ye. Jibwaw ka kanfɔta o ye Didaka ye nka dɔw yɛrɛw fɛnɛ bɛ se ka a siya fɛnɛ wele ko les Dida. Karamɔgɔ Haidara yan'a ka don Divo a bɔlen Abidjan ka bɛn ni Alamusa avril kalo tile 6 ye san 2017. A tɛmɛna dugu minnu fɛ o dɔ ye Andusi, Tiasale, Hɛrɛmakɔnɔ, Juradugu Garo, Ogudu, Bule ni ka sɔrɔ ka se Divo ma. Divo kɔnɔ Divo cɛ ani muso a denmisɛn ani maakɔrɔ silamaya dɛmɛtɔ Ansaru minnu gɛmɛ ka bisimila minɛ Divo. Olu bɔra ka caya ka karamɔgɔ Haidara ni a taamaɲɔgɔnw bisimila. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ndolati kɛnɛ min wele ko terrain municipal. Divo ma ɲɛmɔw politiki bina k'u kan maire ka danga kunbɛ bisimilali kɛnɛ kan k'a fɔ karamɔgɔ Haidara n'a ka jama ye ko u bisimila Divo kɔnɔ. Chrétien diinɛ bolofara min bɛ wele ko Christian Céleste o église o nɔnabila fɛnɛ kunbɛ kɛnɛ kan k'a fɔ karamɔgɔ Haidara n'a taamaɲɔgɔnw ye k'u bisimila. Divo yɛrɛ mara jamanatigiw minnu bɛ a kɔnɔ ni u k'u ma ko chef de canton. Olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu nɔnabila o fɛnɛ kunbɛ kɛnɛ kan k'a fɔ karamɔgɔ Haidara n'a ka jama ye ko u bisimila. Asayada Sherifu Usman Marani Haidara taama don ka ɲɛsin Kolon Wari jamana mɔ. Taama min daminɛna Sibirido avril kalo tile gale Mali kɔnɔ. Karamɔgɔ Haidara ni Kolon Wari jamana kun jɛ a kun ye dɔɔnin bɔ sa k'a sabu kɛ kabini san 2009. Wa taama in bila mɛ minan min kɔnɔ ni u k'a ma ko thème dakun o ye silamaya ani sigiɲɔgɔnya l'islam et le vivre ensemble. Asayada Sherifu Usman Marani Haidara ka Kolon Wari taama senfɛ n'a ma dilalen min gurubo ngari a n'a jɔtɔ dɔ biriki dengale da silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ka baara la. Mali wasabulon kɔnɔ wasadenw u y'u ka ladala ɲɔgɔn ye kɛnɛ sigi sen kan tɛnɛndon sigi in senfɛ u dasera baara bolodalen 87 de ma minnu baaraw bɛ tali kɛ yɛlɛmakura donni ma jamana sariya sunba kɔnɔna na an ka jɛ an ka o lajɛ. Wasabulon ka ni ladala sigi min dayɛlɛla tɛnɛn tɛmɛnen n'an b'a wele ko session ordinaire du mois d'avril hakilina caman de nalen don a kɛnɛ kɔnɔ sariyasenw na n'a bɛ t'i jɔ 87 bɔɲɔngo la nka ala kumaba dɔ ye ka se ka yɛlɛma boloda ka ɲɛsin an ka jamana sariya sunba ma min sigira sen kan san 1992 waatiw. Bon, an tɛ fɔlɔ ka dugawu kɛ an ka jamana yɛrɛ fɔlɔ. Conférence d'entente nationale banna kunna sini kɔrɔ. Enfin, kunu yɛrɛ sa kɛ. Bon, ne nin kɛra bi an b'a fɔ n ko alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ fɔlɔ la. Ka se k'a fɔ nin ye fɛn min ye a ma daminɛ bi koyi. Fɛn caman bɛ yen minnu bɛ kɔfɛ ka nali bi. Bɛɛ ti kɛ don kelen o mais an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye fɔlɔ an yɛrɛ députéw an ye baarakɛminɛnw sɔrɔ an ye baarakɛyɔrɔ ɲuman sɔrɔ ala k'a to an ka baara in kɛ a kɛcogo la ka jamana in dɛmɛ parce que a dabɔra o de kama donc an b'o de fɔlɔ fɔ ka se k'an ka président yɛrɛ fana bala ala k'a fana a ka an kɔrɔta ka taa fɛ an bɛ nin dugawu de kɛ. Wasabulon ɲɛmaa ka fɔ la honorable Isiaka Sidibe a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko yɛlɛma min bɛna boloda ka ɲɛsin jamana sariya sunba ma a ko a tɛna foyi bɔ jamana ɲɛmɔgɔ ka manda hakɛ la a tɛna fɛn fara a janya fana kan a dabɔra ka ɲɛsin walasa k'an ka bɛɛjɛ fanga sinsin jamana kɔnɔna na. N'an y'o kɛ n'an tilal'o la tuma min na e yɛrɛ ɲɛ b'a la sali kɛra cogo min na i delila ka na yan i y'a ye k'a fɔ yɛlɛma donna a la mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ nin na an b'o fana fo k'u waleɲuman dɔn terikuw de don bɛɛ b'a dɔn u ye nin kɛ
amma dɔrɔmɛ kelen bɔ k'a kɛ ka ban ani ka wuriw ta ka n'a ye k'a bɛɛ kɛ ka ban dɔrɔmɛ kelen ma sara o tuma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ala k'a to ni kana k'a laban ye halisa caman bɛ kɔfɛ an b'o ɲini ala fɛ an ka jamana an n'u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka taa ɲɛfɛ an b'o de kɔ ni kɔni nisɔndiya mɔgɔ tɛ se ka fɔ ka sa. Wasabulon ɲɛmaa ka laseliw senfɛ a da sera minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka jamana lahalayaw ma nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie bɛnkan sɛbɛn o waleyali ka fara sigi ka fɔ minnu bolo dara an ka jamana kɔnɔ conférence d'entente nationale ale ni wulikajɔ minnu bolo dalen don kɔrɔnfɛla la n'o olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sababu ye k'an ka jamana ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ. Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies o maa ɲɛma a ye gafe dɔ bɔ Mali jamana kun kan gafe min bɛ jateminɛw kan jateminɛ minnu bɛ Mali jamana lagalaw ɲɛfɔ kalo 3 kɔnɔna na kalo 3 laban tɛmɛnenw an ka jɛ an ka ɲɛmadɔw sɔrɔlenw fɛ. Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ɲɛma n'o ye Antonio Guterres ye a ye a ka jateminɛ gafe bɔ Mali kan n'o ye rapport ye rapport kɔnɔ kuma y'a yira k'a fɔ baaraw minnu kɛra Mali kɔnɔ o dɔ ye kulu maramafɛntigiw ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ lajɛrɛ ye diɲɛ selege naani ka surunalidon kɔnɔ walasa danaya bɛ se ka sinsin kulu maramafɛntigiw ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ rapport kɔnɔ kuma y'i sinsin fɛn min fɛnɛ kan o ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sigiba min kɛra kɔsa in na conférence d'entente nationale i n'a fɔ Algérie bɛnkan sɛbɛn y'a fɔ cogo min na rapport kɔnɔ kuma y'a yira k'a fɔ fɛnɛ baaraw ma daminɛ kulu maramafɛntigi dɔw ɲɛna nka yanni baara ka kuncɛ olu nana fanga sinamatɔnw fɛnɛ bɛ o togo la hali bi diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka ɲɛmɔgɔ ka rapport kɔnɔ a y'i da se sigidala ɲɛmayasow nɔbilali ma n'u ko ma autorité intérimaire gɛlɛya min yera o sigiliw la ani Mali kɛlɛkɛcɛw ni kulu maramafɛntigiw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka munumunu salo min kɛ Mali jamana kɔrɔnyanfan marabolow la n'u ko ma patrouille mixte gɛlɛya minnu sɔrɔla o la ka sababu kɛ lakanabaliya yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔku ale dagayɔrɔ min bɛ Gao ni wulikajɔ kɛra bamanciw fɛ k'o yɔrɔ sɛgɛrɛ janvier kalo tile 18 rapport da sera o ma Antonio Guterres a y'a yira k'a fɔ hali bi Mali jamana ɲɛmayaso u ko fɛn min ma ko autorité de l'État n'o ye Mali fanga ka boli Mali dugukolo fan bɛɛ fɛ o ma se ka sabati fɔlɔ jamana kɔrɔnyanfan marabolo dɔw la ani a camancɛyanfan fan dɔw a ko kɔsa in na bamanciw ka wulikajɔ caman de kɛra n'u yɛrɛw y'a yira k'a fɔ olu nɔ don o kɛra sababu ye k'u ka wulikajɔ caya ɲina ni salon ye salo wulikajɔ ko 28 kun don san 2016 a kɛra wulikajɔ 85 ye o fɛnɛ kɛra sababu ye rapport ka fɔ la ka mɔgɔ 9,000 kɛ ka sigiyɔrɔ bila Mopti marabolo la ani Segu marabolo la Antonio Guterres y'a yira k'a fɔ bamanci jɛkulu caman de farala ɲɔgɔn kan bibi na ka jɛkulu kelen sigi tuguni n'o ye Iyad Agali ka bamanci jɛkulu Amadou Koufa ka bamanci jɛkulu ani Ali Mourabi Tun n'o ye Muktar Ben Muktar ka bamanci jɛkulu ye ka taa se Hakimi ma o ɲɛmɔgɔya bɛ Iyad Agali bolo bi Antonio Guterres ka jateminɛ gafe la hadamadenya hakɛ nasira kan a ko kalo 3 laban minnu tɛmɛna hadamadenya hakɛ buruja wale 72 de kɛra yɔrɔ minnu bɛ nɔ n'a y'a yira k'a fɔ olu ye nisɔndiya fɛnɛ ye ka sababu kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri ye janvier kalo tile 3 jɛkulu min sigilen don n'u ko a ma commission vérité justice et réconciliation n'o dabɔlen don ka malidenw segi ɲɔgɔn ma ni tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye maa minnu tɔɲɔna n'u ka hakɛw burujara o jɛkulu in ye o mɔgɔw bisimilali daminɛ marisi kalo tile 22 maa 1,800 olu la 1,067 ye an balakaw ye olu taara n'u ka lahalayaw ye nin jɛkulu in fɛ k'a yira k'a fɔ olu tɔɲɔna février kalo tile 9 hadamadenya dɛmɛ kɛbaga minnu bɛ yen olu ye baara bolodalen dɔw sigi sen kan u ko min ma plan d'aide humanitaire 2017 o ɲɛsinen don mɔgɔw ma minnu degunnen don maa 3,700,000 minnu bɛ yen olu la 1,104,000 ɲɔgɔnna u mago bɛ dɛmɛ na marisi kalo tile 22 san 2017 nafolomugu min n'o kan ka kɛ ka Mali dɛmɛ n'o bɛ t'i jɔ 200,000 ani 93 la 800,000 dɔrɔn de sera ka sɔrɔ o la dolari wari la kɔni jateminɛ gafe da sera fɛn min fɛnɛ ma o ye Mali jamana kɔnɔ maa 620 ɲɔgɔnna denmisɛnninw na minnu si tɛ tɛmɛ san 5 kan ani maa 56,000 ani 500 an balakaw la
minnu lasiritɔ dun ani minnu bɛ ka sin di den ma olu mago bɛna jɔ dɛmɛ la ɲinan san kɔnɔ ka kɔrɔfɔ kun cɛ diɲɛseleke 4 tɔnba Nations Unies ɲɛma n'o ye Antonio Guterres ye a ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin diɲɛseleke 4 tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkuluw ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ hakɛ min ɲininen don n'o ma dafa MINUSMA kɔnɔ Antonio Guterres a ye wele bila ka ɲɛsin Mali ɲɛmɔgɔw ma u bɛ ka cɛsiri min kɛ hali bi u ka dɔ fara kan walasa Mali fanga bɛ se ka boli Mali jamana kɔrɔnyanfan marabolo bɛɛ la min bɛ se k'a to maliden minnu sigilen don o yɔrɔw la hadamadenya tɛ taa fɛn minnu kɔ i n'a fɔ kɛnɛyaso ji sanuman minta kalan olu bɛ se k'o sɔrɔ. diɲɛseleke 4 tɔnba Nations Unies ani Mali minisiriso min ka caw bɛnnen don denmisɛnninw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu ka jɛɲɔgɔnya o kɛra sababu ye ni ka adamadenya hakɛ jɛkulu min sigi sen kan minnu ni olu ka hakɛw olu bɛ lapasa ka ɲɛsin Mali kɔrɔyan fanfɛla jamanaw de ma an ka jɛ an ka olu ka lajɛrɛ ta ko fɔlɔ kɛnɛ sigi la diɲɛseleke 4 tɔnba Nations Unies a ye hakilina ta ka jɛkulu min sigi n'a ɲɛsinnen don adamadenya dɛmɛ kɛli ma an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛn ni musow dɛmɛni o jɛkulu in ka ɲɔgɔn kunbɛba kɛra minisiriso la min ɲɛsinnen don denmisɛnninya ani fasodenɲumanya dilanni wa jɛkulu in ka baara waleli a bilalen don minisiriso in ka bolo kan. Ani ministère ka bi sɔgɔmada in la lajɛrɛ bɛ fɛn min kan jahadiba min kɛra an ka jamana na mars 2012 kalo kɔfɛ o kɔlɔlɔ tɔw an b'o de kan a ye degun min ɲɛsin musow ni denmisɛnninw ma kɔrɔnfɛ Mali kɔrɔnfɛla la région min ye Tombouctou ye Gawo ani Kidal an ka lajɛ in kun ye min ye projet dɔ de don mun bɛ ɲɛ minnu fɔw ye musow denmisɛnninw minnu ye degun sɔrɔ kɔlɔlɔ ninnu kɔfɛ k'u dɛmɛ u ka se ka ko k'u yɛrɛ ye u ka se k'u yɛrɛ furakɛ u ka se k'u yɛrɛ ka nasɔngɔ bɔ u ka se ka baara misɛnninw kɛ min bɛ degun tɛmɛ u kan an bɛ musow kalan fana u k'u jɔyɔrɔ dɔn ka denmisɛnninw kalan u k'u jɔyɔrɔ dɔn aw yɛrɛ b'a dɔn an bɛ ministère min na yan a ministère de la jeunesse et de la construction citoyenne denmisɛnninw ka ministère de don denmisɛnninw k'u jɔyɔrɔ dɔn faso kunkanko kow la faso jɔli la donc an fana b'o hukumu de kɔnɔ PNUD n ye min f'i ye ne bɛ baara kɛ yɔrɔ min na FAO UNFPA OMS BIT Nations Unies baarakɛda 6 de farala ɲɔgɔn kan ka na ministère dɛmɛ ka Mali dɛmɛ sala an bɛ se ka n ye baara min fɔ ɲɛna k'o kɛ. hakilina yɛrɛ ye min ye o ye gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔrɔyanfan denw kan ni jamana kɔrɔyanfan mankan kɛra sababu ye k'o lase u ma nin baara bolodalen in bɛna kɛ sababu ye o degun ta ka bɔ u kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ sira yiriwali na siraw la walasa mɔgɔ minnu sigilen bɛ an ka jamana kɔrɔyanfan fɛ ani a cɛmancɛ yanfan u bɛ se ka lakana dɛmɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u ka sigida ɲɛmɔgɔw ka hakilinaw ye. I ka ɲininkali diyara n ye an ka sɔgɔmada na réunion bɛ min kan ani PNUD n'o ye système des Nations Unies baarakɛla yɔrɔ dɔ ye an n'olu de bɛ baara dɔ la depuis san damadɔni a baara a tɔgɔ ye tubabukan na ko projet d'appui à la sécurité humaine au nord du Mali bɛɛ b'a dɔn an ka jamana bɔra gɛlɛya kɔnɔ ka daminɛ 2012 la hali bi gɛlɛya dɔɔni bɛ yen an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ gɛlɛya m'an ka jamana kɔnɔ c'est vrai sécurité sɔrɔsiko dɔrɔn tɛ sécurité fana ye mun ye mun de b'a to kuma dɔ la denmisɛnninw bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ maaw bolo minnu b'a fɛ k'an ka jamana lasegin kɔfɛ mun de kama denmisɛnninw ka maa to denmisɛnninya la ka saya di yɛrɛ ma ka maa wɛrɛ faga o bɛ k'i talan ye donc an ye min jateminɛ k'a fɔ an kan ka hakili to denmisɛnninw na an kan ka denmisɛnninw ka baara ko k'an ka priorité ye an kan ka denmisɛnninw dɛmɛ cogo min na u yɛrɛ bɛ se ka baara k'u yɛrɛ cogo min na o de senfɛ ani PNUD ye programme dɔ sigi n'an b'a fɔ o ma programme de renforcement de la résilience des jeunes et des femmes programme yɛrɛ a montant bɛ taa an ka sefa wari miliyari 1 ani damadɔni na an y'a ɲini an ka partenaires fɛ k'an ka Mali région bɛɛ k'a la ɲina an kana da région 4 dɔrɔn ma Mali région 10 ka Bamakɔ fara kan an ka jeunes ta bɛɛ kɔnɔna na ka session de formation kɛ Soforola ye ka session de formation kɛ Tukutu ani ka session de formation kɛ Bamakɔ ani ka haute intensité de main d'œuvre n'an b'a fɔ IMO an k'o fana boloda donc baara y'o de ye.
Waleya min bɛ an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ bi a bɛ wajibiya an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka ɲɛsin an ka jamana kɔrɔyan fan denw ma olu minnu sigiyɔrɔ bɛnnen do ye ma o de kama diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a kɛlen k'a ye k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ k'u wulikajɔ boloda u ye nin hakilina in sigi sen kan a dabɔkun ye ka jamana basigi sɔrɔ ka yiriwa jamana kɔrɔyan fɛn fɛn marabolow la walasa bɛn ani basigi ani malidenw ka ɲɔgɔn kan fɔ o ka sabati. Kasanga ni wulikajɔ ye min tara ka douanier dɔ sɛgɛrɛ n'a kɛra Welesebugu douanier na a kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ fila bɔnɛ u niw na o kadara kɔnɔna na Welesebugu o wasaden Burama Tarawele a n'a ka jamakulu u y'u kunda Segu kan ni ka taa banbagatɔ dɔw sangafoli kɛ u ka denbaya la an ka ɲɛjɛw sɔrɔlenw na. Kalo tile 25 tɛmɛnen su k'a dugu jɛ a tile 26 la banbagancimɔgɔw ye wulikajɔ dɔ ta ka douaniers sigiyɔrɔ dɔ sɛgɛrɛ Welesebugu kɔnɔ o banbaganciya wale in kɛra sababu ye ni ka douane baarakɛla kelen ani stagiaire kelen bɔnɛ u ni na Mamani Debu Ture ani Sajo Samaki dɔgɔkun kelen o tɛmɛnen kɔfɛ Welesebugukaw ka wasaden a n'a tɔɲɔgɔnkɛ wasaden min bɛ Segu ani ni dugu kofɔlen filaw ka mɛru olu ye taama boloda ka taa Segu marabolo kɔnɔ Mamani Debu Ture ka denbaya la walasa ka taa sangafo kɛ. An nana Segu yan bi kana tasi bila kɛ banbagatɔ ka denbaya la ani a jɛɲɔgɔn ayiwa banbagatɔ in Ala ye a ka kalifa de minɛ a la Welesebugu la douanier kun don Welesebugu poste de douane banbaganciw nana ka na mara o ma a kɛra samedi jan tɛmɛnen Ala ye ale de ni to a la ani mɔgɔ wɛrɛ ayiwa a suturali kɔni kɛra Segu yan a ka denbaya bɛ Segu yan a mansaw bɛ Segu yan olu b'a yɛrɛ bɛ Segu yan ayiwa an minnu ye Welesebugu lakaw ye sa an minnu ye wasadenw talen ye Welesebugu la ani Welesebugu mairie mɔgɔw baarakɛlaw an farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ délégation ba ye ka wuli k'a fɔ ko an bɛna ni tasibila in kɛ banbagatɔ somɔgɔw la walasa anw ko sa ni an bɛna a kan kan ne ye wasaden ye ne tɔɲɔgɔn minnu fana n'olu ye wasaden ye n'an ye baarakɛɲɔgɔn ye assemblée la n'olu bɔra fana ye Segu ye an kɛ olu fana fara an na an ye a ci fɔ Yakuba Tarawele ale wasaden talen ye Segu yan ale farala an kan ale de filɛ nin ayiwa o la sa ne ni Welesebugu maire premier adjoint ye Bakari Samake o de bɛ yan ani Soma Samake o ye Sanakɔrɔ Jitumu maire fana ye o ye commune fila ye minnu nɔrɔlen bɛ Welesebugu la ayiwa olu bɛ délégation na ayiwa ni an nana Segu sa ayiwa Segu mairie fana o farala an kan premier adjoint maire de Segu o fana bɛ kɛnɛ kan yan ayiwa an bɛ dugawu kɛ sa Ala kɛ hinɛ taba in na Ala kɛ yafa kɛ an ma a y'an kɔ kiti minɛ Ala kɛ o nɔgɔya ye Ala kɛ an kisi ɲɔgɔn wɛrɛ ma. An bɛ yan bi an nana ka na foli kɛ an terikɛ an dɔgɔkɛ douanier a tora b'a fɔ cogo di sur le champ de l'honneur Mali baara do faso baara do a tora o de la donc n terikɛ Burama Tijani ale ko ale de hakilila di effectivement ko an kana ka na foli kɛ denbaya la ne kɔni tɛ baasi ye donc Ala hinɛ banbagatɔ la Ala k'a dayɔrɔ suma Ala k'a fara silamɛsuw kan an ka mɛn ka saraka bɔ a ye. Welesebugu wasaden a ye bonya kɛ banbagatɔ somɔgɔw ye ni malo tɔni 1 ani 20 dili u ma banbagatɔ somɔgɔw olu ye ni sangafo waleya in fo kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ don mina ye ko bi u dusuma kasalen don. Foli hakilila fɔ k'u fo k'a fɔ ko foli u ka déplacement diyara an ye o hakilila ɲuman kɔni u ye hakilila ɲuman min sɔrɔ comme je l'ai dit c'est-à-dire n'u kuma na de a bɛ balan na mais u nani kɔni o fana ma an surprend vraiment k'u fo la parce que u y'u ka baara de kɛ par devoir u nana an fo k'o diyara an ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mamani Debu Ture ni ale kun ye douane baarakɛla ye a bɔnɛna ni na k'a to faso baara de la sangafo kɛnɛ in sen fɛ duwawu don kɛra ka ɲɛsin a ma ko Ala ma hinɛ n'a la ni k'a bisimila alijinɛ kɔnɔ. Sotelma Malitel a ɲɛmayaso u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa k'u ka clientw ladɔnniya u ka feerefɛnw na feerefɛn kura minnu bɛ u bolo ani yɛlɛma kura donnen don feerefɛn kɔrɔ minnu na ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya u waleyaw la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw sɔrɔlenw fɛ.
walasa k'u ka sannikɛlaw la nisɔndiya sannikɛla ninnu sigilen bɛ ka feerefɛn minnu makɔnɔ Malitel sugu la ni ka o jigiya minɛnw fa Sotelma Malitel y'a ka sanni feerefɛn caman de labila a ka clientw ye walasa kuma bɛɛ ni ka kokura k'u ye ani ka sɔngɔ nɔgɔya camanw kɛ Malitel b'a ka feerefɛn minnu labila a ka sugu k'a ka clientw ye olu bɛ kɛ sababu ye ni k'u ka diɲɛ dongo don baaraw nɔgɔya feerefɛn minnu ni olu jirala kunnafonidilaw la kunnafonidi kɛnɛ kan dɛmɛ Malitel da Mobicash offre promotionnelle Damu forfait data nuit gamme gratuit plus transfert de bonus modem wifi ani doublement gratuit des débits ADSL. Malitel ye ladala jɛmin bi n'an b'a fɔ ma conférence de presse an bɛ deli k'a kɛ san o san salon an y'a min kɛ o nɔrɔda de ye nin n'aw hakili b'a la salon ta an y'o kɛ hôtel Salam la donc ɲinan ta o kɛra hôtel Laïco l'Amitié la o de ye ka mɔgɔw wele pour que k'a yir'u la san ni san baara ni baara jumɛnw boloda la pour que ka se ka produits ni services bila an ka clients ka disposition na donc salon innovation minnu kun kɛra donc ɲinan lajɛ la an y'a essayer k'a yir'u la k'a fɔ innovation kura minnu kɛra k'olu fana f'u ye mais k'a yira toujours k'a fɔ ko innovation ninnu bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ de donc étape de don donc nin sen na an ye minnu yira o la o de ye service dɔ ye i b'a fɔ dɛmɛ o ye mun ye a tɔgɔ yɛrɛ b'a yɛrɛ faranfasiya o de ye an ka client minnu bɛ yen n'olu ye client régulier ye pour que ni crédit bann'u kun u ka se ka continuer ka téléphone ci donc o dɛmɛ o bɛ se ka taa fo juru la fo dɔrɔmɛ 80 donc n'i ye i ka crédit kura ta o wari bɛ sɔrɔ ka bɔ a la an tilara ka dɔwɛrɛw fana o ye damu ye bɛɛ bɛ damu dɔn ka kɔrɔ mais damu améliorera ka fɛn wɛrɛw fara a kan minnu bɛ se k'a to mɔgɔw bɛ hali bi téléphone ani internet bénéficier sɔngɔ ɲɔgɔn na n'o bɔra ye an nana ni application dɔ fana ye a bɛ f'o ma ko Malitel da o Malitel da ye mun ye n'i y'o application télécharger i ka téléphone kan a ma se tuguni i ka an ka damu kɔdiw ni Mobicash kɔdiw ni fɛnw ani forfait internet bɛ taa ni kɔdiw minnu ye k'olu tu i kunkolo la parce que Malitel da la n'i ye déroulé kɛ i b'olu bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ i dan ye k'a cliquer dɔrɔn i bɛ se ka olu services sɔrɔ donc o n'a ɲɔgɔnna caman ani fana k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko hali ni i ye téléphone ci bɔ yen an bɛ fɛn wɛrɛw kɛ nka mɔgɔ man farin i jigi de ka farin n'i y'a ye Malitel fana bɛ se ka nin bɛɛ kɛ a b'a kɛ parce que clients de b'a bolo minnu fana bɛ crédits ni fɛnw ta un slogan effectivement ko Malitel proche de vous n'i ye o proximité jateminɛ o gɛrɛli min ye nin ye hali n'i y'a ta an ka service tɔgɔw la an b'a essayer ka bamanan tɔgɔw de d'a la ka fila tɔgɔw d'a la i y'a faamuya pour que maliyɛnw ka se k'a dɔn k'a fɔ ko u yɛrɛ de fana ta don wa n'i y'a mɛn fana ko Malitel Mali fana b'o kɔnɔ donc an de ye opérateur fɔlɔ ye ka téléphone ni internet kɛ Mali kɔnɔ donc il faut que an k'o de yira kɛmɛ sarada la 51 bɛ Maroc bolo mais a tɔ bɛɛ ye malidenw ta ye kunnafonidi kɛnɛ in kan Sotelma Malitel ye ɲininkali dɔw tɛngu kunnafonidila dɔw la o ɲininkali jaabiw sɔrɔlen kɔfɛ lajɛlifɛn caman dira maa minnu garijigɛ donna u ka tombola tiragew la lajɛlifɛn dira olu fana ma kɛnɛ in kan Sotelma Malitel a ɲɛmaaba y'a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko donna nataw la k'a tɛna janya Malitel bɛ baara la su ani tile walasa a ka se ka fɛn caman wɛrɛw bila sugu la a ka clientw ye i n'a fɔ komi a laɲini bɛ Sotelma Malitel bolo cogoya min na ni ka u ma gɛrɛ u ka sannikɛlaw la kosɛbɛ o de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma